Dɔw ye ɲininkali fila kɛ. Ɲininkali fɔlɔ, o musomannin min bɛ tilonkɛ kɛ ka jɛnɛya kɛ, a ma balikuya, o junubu bɛ jɔn na? An bɛ min fɔ, rufi alqalamu an salas wa ani sabiyu hatta yabluga. Ciden ko kalamu kɔrɔ taara ka bɔ mɔgɔ saba kan: denmisɛn fitinin fo ka taa baliku. Musomannin min ma balikuya, ni mɔgɔ o mɔgɔ ye jɛnɛya kɛ o nɔfɛ, e min balikuyara, e ye jɛnɛya kɛ a nɔfɛ ka damu sɔrɔ n'a ye, junubu bɛ e kan. E baliku, junubu bɛ e kan, hadu bɛ bɔ i la. Mais denmisɛn min ma balikuya, hadu tɛ ale kan, junubu tɛ ale kan, ale ma balikuya, hadu tɛ ale kan. Mais min y'a ka waliju ye, n'a y'a sɔrɔ e faratula la de, ou bien i bɛ nin don a la, i y'a bila, i m'a bali, junubu bɛ e waliju fana kan. Ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ala ko muminu, a y'a yɛrɛkun kɔlɔsi a n'a ka denbaya ka bɔ jahannaba tasuma ma. Ciden ko kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa ahli wa rajul fi baytihi fi ahli bayti ra'i wa mas'ulun an ra'iyatihi. Ciden ko a bɛ gɛnne kala, bɛɛ bɛ ɲininka i ka gɛnne kɛ fɛn min na. A ko e cɛ, i ka du kɔnɔ, i ye gɛnnikɛla de ye, kiyama i bɛ ɲininka i ka gɛnni kɛ fɛn ma. Ciden ko la yadkhulu aljannata dayus. Ciden ko dayusu tɛ don arijanna kɔnɔ. Ko dayusu ye jɔn ye? A ko alladhi yaqurru su fi ahlihi, ko min bɛ kojugu sabati a ka denbaya la. E yɛrɛ b'a dɔn e muso bɛ tilonkɛ ka bɛ jɛnɛya kɛ, i y'a sabati a kan, i ma bali. E yɛrɛ b'a dɔn i denmuso bɛ jɛnɛya kɛ, i y'a sabati a kan, i ma bali a la, i tɔgɔ de ko dayusu. Ciden ko i tɛ don arijanna. Donc a waliju junubu b'a la n'a ka waliju de faratula a la. Waliju junubu b'a la n'a ma ka jɔyɔrɔ fa. Min ye jɛnɛya kɛ a nɔfɛ, n'a tigi baluguyara de, junubu b'a la. Mais min ma baluguya, hadu t'o kan, hadu t'a kan. N'a ma baluguya fana, kalimu kɔrɔ taren don ka bɔ a kan, junubu tɛ ale kan. Mais a ka waliju min faratula a la ani min baliguyara ye jɛnɛya k'a nɔfɛ, junubu bɛ ninnu na. Ɲininkali filanan, ko mɔgɔ minnu bɛ fɛnw dɔ awa tila sitiw kan, ko ni mɔgɔ min ye nin cari, ni baraji hakɛ b'i ye, ni mɔgɔ min m'a cari, i bɛ se ka nin jangakata ni nin junubu sɔrɔ a la, ninnu ye nkalonw de ye. An bɛ min fɔ sitiw ka sarili la fɔlɔ, fɛn o fɛn, hadamaden kana foyi ta ko i b'a fili ka bila mɔgɔ wɛrɛ ma fo i k'a kɔlɔsiya. Wa in jaakum fasiqu bi nabayin fatabayyanu. Ala ko ni fasigi ni kibaruya nana aw ma, a y'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ka sabati ɲini a la. N'u ye dɔnni kibaru ka kuma dɔ bila i la wa, ko i k'a cari, sani i k'a cari, a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ko sabatilen dɔ wa. N'u ye hadisa de fɔ ko i k'a cari, sani i k'a cari fɔlɔ, hadisa in sabati ɲini fɔlɔ. N'u ye duwawu de dɔ bila ko i k'a cari, sani i ka duwawu cari fɔlɔ, sabati ɲini a la. Duwawu ye duwawu sabatilen ka bɔ ciden bolo ba sabatilen tɛ fɔlɔ, i kana cari n'i ma nin ɲini la. Ya ayuha alladhina amanu in jaakum fasiqu bi nabayin fatabayyanu. Mɔgɔ si kana kibaruya si cari n'i ma delila jɛlen ni sabati ɲini a la fɔlɔ. O ye fɔlɔ ye. A filanan, u bɛ mun fɔ ninnu ye, o ye nkalon de ye. Ka fɛn dɔw fɔ ko n'i ye nin kɛ, nin baraji b'i ye, baraji dibaga ye Ala de ye. Ala de bɛ baraji sabati fɛn dɔ la, e tɛ se ka baraji sabati fɛn dɔ la ni Ala ma baraji sabati min na. Ou bien ni mɔgɔ min ma nin kɛ, nin jangakata b'i ye, o fɔbaga n'o kɛbaga ye Ala de ye, ani n'a y'a ka ciden yamaruya n'a ye. Mais e tɛ se ka fɛn fɔ ko ni mɔgɔ min ma nin kɛ, ni junubu b'i la, k'a sɔrɔ delila t'a la kuranna, delila t'a la hadisa, delila t'a la sebaw ka kuma la. I ye kuma lankolon ni nkalon ni kuma fu fɔ. U bɛ kuma minnu fɔ ninnu ye nkalon de ye. Aw tɛ se ka baraji sabati fɛn na delilaw ma baraji sabati min na. Aw tɛ se ka junubu ni jangakata ni balawu sabati fɛn na delilaw ma junubu ni jangakata sabati fɛn min na. U bɛ min kɛ nin ye nkalonw de don n'u b'u deli k'o fɔ. Bon, dɔw de ko ko ale bɛ woro, ale bɛ woro de feere. Ni dɔw nana ni tan ye, a bɛ belebeleba d'a ma. Dɔw wɛrɛ bɛ se ka na ni tan ye, a bɛ misɛnma d'a ma. Ko nin bɛ cogo di? La yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsihi. Ni e yɛrɛ taara o rɔ feere, o rɔ san, ni belebeleba tan kan tan bɛ belebeleba sɔrɔ, n'a tigi ye misɛnman d'i ma, a ka di ye wa? Han, a man d'a tigi ye. O ciden ka dɔ la kelen ka muminiya tɛ se ka dafa abada. I bɛ min kanu yɛrɛ, o de kanu i balima ye. I ye tan tan ni nana tan, i ye belebeleba d'a ma cogo min, ni nin fana nana tan, belebeleba di a fana ma. Muminu ni silama bɛɛ ka kɛ kelen ye bolo, o de ka ɲi. La yuminu ahadukum hatta yuhibba li nafsi hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsihi. E yɛrɛ bɛ min kanu yɛrɛ, o kanu i balima ye. Tant que belebeleba bɛ se ka d'a ma tan na, kana misɛnma d'a ma. An bɛ min fɔ tigi ye, o ye dɛ. Ah. Ka mun kɛ? Maa min bɛ yen n'a sɔrɔ a kɔrɔla de, a man kɛnɛ fana, kɔrɔ in sabu la bana minnu b'a la nin, ko yalima waritigi fana don, k'a ka wari in bɛɛ lajɛlen don o da fɛ, yalima baasi b'o la wa bana in furakɛli la? O ɲininkali suguw bɛ dɔ bɛ yen, n'u kɔni ye an ka derisu kɔlɔsi ka bɔ o ma, an ka se ka mɔgɔ nafa ni ɲininkali ɲumanw ye, o ka d'an ye quoi. Ko dɔ ko mɔgɔ dɔ ko a kɔrɔla, a ka nafolo b'a bolo, ko mais a kɔrɔlen bana dɔ de b'a la, bana in fo a ka furakɛ. O est ce que u bɛ se k'a ka nafolo bɛɛ don a ka furakɛli da fɛ wa? A ka nafolo ye a ka nafolo de ye. Tant que a ma sa, mɔgɔ si t'a ta a ka nafolo ye. N'a ka nafolo bɛɛ bɛ taa a ka furakɛli la yɛrɛ, ni jigi b'a la bɛna kɛnɛya, ou bien furakɛli in bɛ kɛ sababu ye ka lafiya, n'a ka nafolo bɛɛ bɛ taa da fɛ yɛrɛ, a ka nafolo bɛɛ ka taa da fɛ. Aw tiɲɛtabagaw tɛ se ka foyi réserver aw yɛrɛ ye fɔlɔ ye, fo ale de ka fatu fɔlɔ. Mais n'a yɛrɛ bɛ a bɛ furakɛli bolo de kan, nafolo nafolo bɛ se ka furakɛ a ka nafolo la, a bɛ furakɛ n'o ye silamɛya sariya la. Ahan. M'a mɛn. O dati t'a la. A tɛ dun. Ko nin ye min ɲininka ko olu bɛ taa minan ta kɔfɛ, minan min don, minan in dati de b'a la, a tɛ du dɛ, mais minan sugu de b'a la, dati de b'a la, a minan sugu maana ni nin dati minan in sera nin dati ma, a man ka feere mɔgɔ ma. Mais olu bɛ taa minan ta min bolo, a bɛ dati in k'a la, mais a b'a fɔ n'u nana n'a ye, bon hari ni minan ka dati dafara, u ka dati in bɔ minan in na, u ka feere. K'o bɛ cogo di? Bon, n'a y'a sɔrɔ a dɔɔnin bɛ mɔgɔw bolo, ni minan kɔni pour a ka se ka baara kɛ ka ɲa, a bɛ se ka baara kɛ ɲa ka ɲɛ n'i y'a san ni nin dati kɔnɔna de la. Mais ni o dati in tɛmɛna, minɛn in fanga bɛ dɔgɔya de, ou bien minɛn in kan ka baara min kɛ, a t'o kɛ, dati ba tɛmɛnen b'o de kɛ. O de y'a to u b'a fɔ ni dati tɛmɛna, kana feere. Minɛn min b'o cogo la, ciden ko albayani bil khiyari ma lam yatafarraga wa in bayana wa sadaga burika fi bayyihima wa in katama wa kajaba muhiqati barakata bayyihima. Tant que a y'a dɔn dati in tɛmɛnen, o ye défaut de ye. Ni ayiwa dati b'a la, ni min y'a ye a y'a sɔrɔ dati dafara, a tɛ sɔn k'a san, a b'a to yen. Mais ni aw ye dati bɔ a la, n'a nana ma dati ye a la, a b'a san. Nin ye de ka minan ka défaut dɔ de dogo, a tɛ bɛn. Ciden ko feerebaga fila, a b'a ka suwa la tant que n'aw ma fara. N'a fila n'a ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye feere la, lebu minnu bɛ minan na, a fila ye lebu bange ɲɔgɔn ye, Ala bɛ barika don a fila ka feere la. Mais feerebaga fila n'a ye nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye, lebu minnu bɛ minan la, a ye défaut ni lebu ninnu dogo, Ala b'a fila ka feere barika bɔ de. Donc mumini, i ka kɛ tiɲɛtigi de, i kana kɛ janfanti ni defo dogola ye, ou bien min ye min ye k'o wɔrɔ k'a bɔ la k'a kɛ fɛn ye a tɛ min ye. Mumini kana kɛ o ye, silama ɲuman kana kɛ o ye. Ah, waaleykum salam. Bon, ko kasanka fini, ni mɔgɔ min bɛ kasanke kala k'a bila ko ni sara bɛ kasanke nin na, a ye ɲininkali fila de kɛ. Nin ye fɔlɔ ye. Baasi t'a la dɔnnikɛbaaw bolo i k'i ka kasanke mara, baasi t'a la, parce que ciden sallallahu alaihi wasallam, don dɔ la ciden sigilen, muso dɔ ye fini dilan. Fɔlɔw tun bɛ ewa kɔɔri mugu kɛ ka gese parita ka fini minnu dilan. Muso dɔ ye fini dɔ dilan ka ɲɛ kosɛbɛ ka na di ciden ma sɛbaw cɛ la. Ciden ni sɛbaw sigilen, fini in diyara ciden ye kosɛbɛ, fo a donna so kɔnɔ ka fini in siri a yɛrɛ la ka bɔ n'a ye, tant que a diyara a ye, a bɛnn'a ma. Ciden ni fini in bɔlen ka na sɛbaw cɛ la, sɛba dɔ ko ciden ma: a a ko nin fini a ka di ne ye dɛ, a di ne ma. Yarɔ, ciden tɛ delilikɛla sagi. Ciden donna, a ye fini in bɔ ka kuru, a nana di sɛbaw ma. Sɛbaw tɔ ko ko i ma nin ye dɛ, e yɛrɛ b'a dɔn ciden tɛ delilikɛla sagi. Nin fini dira ma sisan, bɛɛ y'a dɔn nin fini diyara ye, e sagira ka ciden deli o la, a fɔlen ka ta k'a d'i ma, i ye min kɛ i m'a ɲɛ. A ko ɔhɔn, a ko ne ma nin fini in deli ko ne bɛ nin dɔn koyi, ne ye nin deli de, ne bɛ taa nin lasago de, a ka kɛ n kan kasakɛ de, parce que a donna ciden ka fari barikalama min na. Donc nin fana sara, nin ka kɛ n kasankɛ, ne y'a ɲini o de kama. Mais ciden de kɛrɛkɛra ni nin ye ko fini min donna ciden ma, a ka donna ka barika ɲini n'a ye, o kɛrɛkɛra ni ciden ye, o kɛrɛkɛra ni ciden ye. Mais dɔnnikɛlaw ye delila ta nin na, i bɛ se k'i ka kasankɛ lasago, mais delila tɛ se ka taa hadisa yɔrɔ jumɛn na ka mɔgɔ wɛrɛ ka doloki lasago ko a donna karisa kan na, mɔgɔ barikalama don, a ka kɛ ni kasankɛ ye, o kɛrɛkɛra ni ciden ye. Mais hadisa fan fila na k'i kasankɛ mara, delila taara ni hadisa in ye. I bɛ se ka kasankɛ mara, baasi t'i ka o la. Bon, min ye a ka ɲininkali filanan ko ɛwa ka yɔrɔ kɛrɛkɛrɛya ko ni n fatura a ye n don nin yɔrɔ de la, dɔnnikɛlaw ko an b'a lajɛ n'a ye yɔrɔ min kɛrɛkɛrɛya ni silamɛya sariya ma donni haramu o yɔrɔ la. Misali la, a ye n don ka misiri kɔnɔ, ou bien a ye n kaburu, a ye n su don ka madrasa kɔnɔ, a ye n su don ka so kɔnɔ, an tɛ nin wasiya bɔ a sira fɛ, an bɛ taa n'a ye kaburuso de la. Nin tɛ bɔ a sira fɛ dɛ, an bɛ taa n'a ye kaburuso de la. Nin ye wasiya haramuyalen de, a tɛ bɔ a sira fɛ. A ou bien n'a ye wasiya kɛ ka yɔrɔ dɔ de fɔ k'olu ka taa a su dɔ yɔrɔ de la, a fatulen k'a ta pour a su ka se o yɔrɔ ma, degun de b'a la, tɔɔrɔ de b'a la, nafolo caman de bɛ taa o la, donc an t'o wasiya fana bɔ a sira fɛ. Ni kasara b'a nɔfɛ ani mɔgɔ minnu ɲɛnamalen don, n'a ko a k'a su ta ka taa n'a nin yɔrɔ la, degun de b'a la, tɔɔrɔ de b'a la mɔgɔw ye, an tɛ nin fana bɔ a sira fɛ. Silama kaburusow bɛ yɔrɔ min, an bɛ taa su dɔ ye. Mais n'a y'a sɔrɔ a bɛ yɔrɔ min fɔ, yɔrɔ min don, a bɛ dugu min na, a bɛ yɔrɔ min na, o kaburuso de don, a yɛrɛ ye yɔrɔ de kɛrɛkɛrɛya ko ni n fatura a ka n ka ɛwa su dɔ yan, baasi t'o kan. Usumana bun Majuun, tuma min u y'a su dɔn, ciden taara kabakuru dɔ ta k'a bila kunyanfan na, a ko la ala an n'an ka balima ka kaburu dɔ ni ninnu ye, n'an b'a fɛ ka na ka balima wɛrɛ min su dɔ a kɛrɛfɛ. Donc u ka yɔrɔ kɛrɛkɛrɛya, i bɛ dugu min yɛrɛ kɔnɔ kaburuso la, e taara yɔrɔ de dɔ labɛn ka kɛrɛkɛrɛya, donc k'i ka su ka dɔ ye. Mais dɔnnikɛbaaw ko fɛn wɛrɛ ka kɔrɔsi nin na, a kana sɔrɔ n'i bɛ taa yɔrɔ min na ka mɔgɔ wɛrɛ kuma, mɔgɔ min faturu ye ka kumantiya palasi ma, jama yɔrɔ, jama yɔrɔ, e ka taa sisan jama kaburuso, e ka taa yɔrɔ dɔ réservé fo ko ni e sara e ka dɔ ye, ni mɔgɔ wɛrɛ sara e ɲɛ, fo an bɛ tɛmɛ o yɔrɔ in kan, o fana tɛ bɛn dɛ. A kana kɛ yɔrɔ yɔrɔ min bɛ kumantiya jama tɔ ma. Donc a kana kɛ yɔrɔ yɔrɔ min bɛ kumantiya jama tɔ ma. Nin bɛɛ de bɛ kɔrɔsa la. Donc ni min bɛ kɔrɔsa la, yɔrɔ in ma kɛ jama kaburuso ka yɔrɔ dɔ min na ni mɔgɔw mako bɛ a ma min tɛ e ye, minnu sara min tɛ e ye, ni o t'a la, ani fana degun t'a la, baasi t'a la i ka yɔrɔ yira ko a ye n ka kaburu dɔ nin yɔrɔ la, an b'a bɔ a sira fɛ, tant que an ye ko minnu fɔ n'u olu ma ye a la. Ah. Salam. Bon, ne bɛ min fɔ o la, ko an bɛ mun jumɛn fɔ mɔgɔ minnu bɛ sitiw ka kibaruyaw la, k'u bɛ karamɔgɔw dɔw ka sɔn bila sitiw kan, i b'a sɔrɔ a tun bɛ sunna kan, mais a donna hijibiya la. Waati bɛ ne bɛ kuma gɔrɔbali de la. A b'a dɔn dɔrɔn, mɔgɔ o mɔgɔ ka weleli, a ka kuma bɛ kuranna ni sunna kan ala fahamu salafu salih, an bɛ gɔrɔbali de fɔ. A ye o tigiw de ka kumaw ɲini k'u ci mɔgɔw ma. Mais a yɛrɛ b'a dɔn, mɔgɔ o mɔgɔ ka waajuli tɛ kuranna ni sunna kan ala fahamu salafu salih, a ka kumaw dɔ bɛ yen, u bɛ kɛ mɔgɔw ma fitinɛ, u bɛ mɔgɔw fili de, u bɛ mɔgɔw dɔ kataw de la. A y'a yɛrɛ kɔlɔsi olu tigilamɔgɔw ka kumaw carili ma, parce que ni mɔgɔ o mɔgɔ filila n'a ka kuma ye, e de ka sababu dɔ, e de sababura k'a tigi dɔ fili la. Donc o la, mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw ka kuma cari, kɔlɔsili ka kɛ minnu ka waajuli n'u ka dawa alal qur'an wa sunna ala fahamu salafu salih, ninnu de ka kumaw ɲini k'u cari. Donc ni la la in yahdi allahu bika rajula wahida khairul laka min humuri ni'am, ni Ala y'o kɛ ka mɔgɔ kelen kanda ni sababu ye, o ka wusa i ma ɲaamɛ bilen ye. Waajulikɛla ɲumanw, i bɛ olu de ka kumaw ta k'u cari k'u bila mɔgɔw ma. Mais a yɛrɛ b'a dɔn, mɔgɔ o mɔgɔ ye sira bila a jɛngɛnna, hali n'a y'a sɔrɔ a tun bɛ sunna kan ka kɔrɔ, mais a ye sira bila a jɛngɛnna, a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye, a bɛ yugiwaniyaw la, a bɛ hijibiyaw la. Donc a y'a yɛrɛ kɔlɔsi tugu ka kuma carili ma, a kana taa mɔgɔ tromper ka mɔgɔw fili. Ah. Ko ni n ye min fɔ, ko mɔgɔ min e ka wagati kun fɔlɔ la, i ka den fɔlɔ minnu sɔrɔla, se tun t'i ye ka denkundi saga faga u ye, mais i den laban wala nana se k'i ye, i denkundi saga fagara olu ye. Yala minnu tɛmɛna, misali la, e bɛ se ka ɲaamɛ kelen faga ou bien ka misi kelen faga k'u jɛ a la wa? La, denkundi saga min filɛ nin ye, wajibi tɛ, sunna de don. N'a se kɛr'i ye dɔgɔkun, i b'a kɛ. Ni dɔgɔkun se ma k'i ye, tile 14nan i b'a kɛ. Ni tile 14nan a se ma k'i ye, tile 21nan n'i y'a sɔrɔ, i b'a kɛ. Bon, n'i m'a sɔrɔ nin na, wagati wagati sa n'i y'a sɔrɔ, i bɛ se k'a kɛ. Mais n'i m'a kɛ fana, se de tun t'i ye. Fattakullah mastata'tum, Ala ko a ye siran Ala ɲɛ ka seko damayira. Binna ka bɔ ka fɛn t'i kan. Mais k'a fɔ ka ɲaamɛ kelen faga ko ka den 7 jɛ a la, ou bien misi kelen, hari bi n ka bahasu ni n ka lajɛli, n bɛ kitabu lajɛ la, n bila la bunu semi rahimahullah a ka kuma kan nin na, a tɛ bɛn mɔgɔ 7 ka fara ɲaamɛ kelen kan ko denkundi, a tɛ bɛn mɔgɔ 7 ka jɛ misi la ko denkundi, o tɛ se ka kɛ. Denkundi kɔni bɛ kelen kelen ka saga faga y'a dama de. Denkundi la, mɔgɔw tɛ se ka jɛ bagan kelen na, o tɛ se ka kɛ. Donc ni a se tun tɛ o wagati, a binna ka bɔ i kan, a t'i kan. Minnu se b'i ye, olu ta kɛ. Ahan, ko denkundi cogo, denkundi cogo, ciden sallallahu alaihi wasallam ko ni Ala ye mɔgɔ min garijɛgɛ den na, min ye den cɛman ye, a dɔgɔkun n'a dafara, i bɛ a kun di. Ni denkɛ dɔ, saga faga, saga 2 ou bien ba 2, i b'o faga. N'o se tɛ, i bɛ kelen faga. Ni denmuso dɔ, saga kelen ou bien ba kelen, i b'a faga. A kɛra cɛman ye o, a kɛra musoman o, nana hadisa dɔ kɔnɔ, ba cɛman dɔ, muso dɔ, a bɛ kɛ denkundi saga ye, i b'a faga. Kunsigi, i b'a pɛsɛ warijɛ la, a bɛnna garamu hakɛ min na, o bɛ garamu hakɛ sarakati fantan dɔ la. Ni garamu hakɛ in yɛrɛ ka dɔgɔya, a ka dɔgɔ, donc garamu hakɛ in bɛnna valeur min na sefa la, donc i b'o sarakati fantan dɔ la. O min ye yala musomanni a kun bɛ di, sosoli b'o la dɔnnikɛbaaw bolo. Dɔw ko wa amitu anhu aja, ko a ye tɔɔrɔ bɔ a kunkolo la, ko a bɛ den ewa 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 cɛmanni ni musomanni bɛɛ de ta. Nɔgɔ dɔ cogo min cɛmannin kun na n'a bɛ bɔ yen, ko nɔgɔ dɔ musomannin kun na kunsigi fɔlɔ an b'a bɔ yen dɛ. Dɔw taara nin kan, dɔw taara ka ko den musoman kun tɛ di. Sheikh Abdallah Bumbaji b'o de kan ani Sheikh Muhammad ibn Salih Uthaymin rahimahullah, olu b'o de kan ko musomannin kun tɛ di. U b'u ka delila kɛ ko hadisa nana ni denkundi, ko ciden b'a fɔ ni alkulam, a b'a fɔ kulamu de, cɛma de bɛ fɔ hadisaw la, musoman ma fɔ. Ko a filanan nana Nasayi kɔnɔ ko ciden ye balili kɛ ko muso kun kana di, ko nana hadisa kɔnɔ ko i m'a ye hari alimura ani hiju muso kun tɛ di, a tɛ kɔfɛ, a turu a ka turu a bɛ bolonkɔni hakɛ de minɛ a ka turu la dɔrɔn k'o tigɛ, mais ale ta kunsigi kɔfɛ a t'a di. Ko donc muso kun tɛ di. Min ye seku fila olu ye nin de giriya, musomanni kun tɛ di. Mais an y'a fɔ cogo min, masayila min de sɔsɔli b'a la ni ewa u ka kuma min na min na ka musomanni ewa kun dili k'a to yen, alhamdulillah baasi t'i kan. A ni mɔgɔ min fana minnu ko a bɛɛ de bɛ di, y'a di fana baasi t'i kan o la. Donc n'an ko musomanni kun kana di, dɔ bɛ se ka an ɲininka, ah n'a kun ma di, aw ko ciden ko den kunsigi ka pese warijɛ la, n'a ma di a bɛ pese cogo di? Minnu ko a tɛ di, u ko i bɛ jateminɛ de kɛ k'a fɔ kunsigi hakɛ min bɛ nin kun na, a bɛ se ka nin garamu hakɛ de sɔrɔ, ko o jateminɛ k'o garamu hakɛ bɔ ou bien k'a sefa bɔ. Donc tile wolonfilanan an y'a fɔ cogo min, i b'i ka denkundi saga faga. N'i ka denkundi saga faga, fila don wa ou bien kelen don, i y'a faga, i a n'a ka di ye a ka sogo depuis a kɛnɛ, n'i bɛ se ka a tila de ka mɔgɔw sɔn, baasi t'a la n'i y'o kɛ. Ah n'a ka di ye fana, i b'a sogo fara ɲɔgɔn kan k'a tobi. N'i y'a tobi tilemafɛla wagati ka mɔgɔw wele pour u ka na denkundi saga in ka dumuni in de dun, baasi t'o la. I teriw n'i ka mɔgɔ ɲumanw n'u y'u wele pour u ka na denkundi saga in, u ka na a dumuni in de dun, baasi t'i kan o la. Dɔnnikɛbaaw ko hali n'i ye minfɛn san u ye o la, baasi t'i kan o la. N'u nana tilefana wagati de ka na dumuni kɛ, baasi t'a la. Donc denkundi a sunnalama a bɛ kɛ nin cogo de la. Mais min ye sɔgɔma joona ka denkundiw ye, lezina daima libuhusil ilmi wal iftai, dɔnnikɛbaaw ɲininkara nin na. Sɔgɔma joona so minnu bɛ tobi, so bɛ fɔ, a bɛ kɛ komi kɔɲɔ, mori bɛ wele ko a kana den tɔgɔ da. Karamɔgɔ ɲininka, lezina daima libuhusil ilmi wal iftai ɲininkara nin na. O ko ni mɔgɔ min ye nin kɛ ni diina tɔgɔ de ou bien sunna tɔgɔ, k'o ye bidiya kɛ. Ciden na ka sɛbɛn m'o kɛ. N'i y'a kɛ ni sunna tɔgɔ de ani diina tɔgɔ, k'o ye bidiya kɛ. Mais ni mɔgɔ min ko ne ye jama min fara n ka so kɔnɔ, ne m'a kɛ ko diina de don, ne m'a kɛ ko sunna don, ne y'a kɛ de dɔrɔn n yɛrɛ ka laada ani n ka nisɔndiya ka mɔgɔw wele, a o k'o y'i bolo nisɔndiya n'i ka laada ye. Mais kana a jateminɛ ko a bɛ diina de kɔnɔ, kana jateminɛ ko baraji de b'a la, kana jateminɛ ko sunna don. Ni kɔni n'i y'a kɛ ni o tɔgɔ de ye ko i ye bidiya kɛ, a tɛ sunna kɔnɔ. Donc sɔgɔma joona ta u y'o jaabi nin cogo la. Mais min ye tilefana wagati k'u wele k'u dumuni kɛ, baasi t'o la. Bon an b'a kɛ an bɛ an ye minnu sɔrɔ teliya la k'o fɔ denkundi ko la, o ye nin de ye. Bon ni ɲininkali an y'a jaabi a siɲɛ joli joli. Ko ni mɔgɔ min nana e y'a sɔrɔ alimami bɛ tahiya laban na, e ye kabaru fili i farala kan, ko ni alimami ye salamu bila, e bɛ salamu bila nɔfɛ ka sagi sali ye kura ye wa? E bɛ sagi sali ye kura ye cogo di? I donna sali la kaban. Ciden ko n'i nana alimami bɛ lahala lahala la, fara alimami kan. Alimami kɔfɛ mɔgɔ ko n'i nana alimami bɛ lahala lahala la, kabaru kɛ i ka fara alimami kan. Hali ni tahiya laban don, i jɔlen ka kabaru kɛ i ka fara alimami kan. Ni alimami ye salamu bila, e donna sali la kaban, i bɛ wuli k'i ka sali tɔ de sali. Fo dɔnnikɛbaaw ko ni e nana sisan, e b'a dɔn alimami ye a bɛ tahiya laban de la, mais e yɛrɛ b'a dɔn jamakulu dɔ bɛ kɔfɛ, jamakulu dɔ bɛ kɔfɛ, n'u nana e bɛ se ka fara olu kan, fana bɛ kɛ jama ye, a bɛ sali, parce que ninnu ta banna kaban. Dɔnnikɛbaaw ko nin n'a ɲɔgɔnna, e bɛ jama min dɔn k'u bɛ na, I kana don ka fara nin kan, i bɛ se ka o jama kunna ka sali pour i ka jama sali baraji sɔrɔ. A ou bien e ye kabaru kɛ, i farala nin kan, e ma foyi sɔrɔ ale bolo, a ye salamu bila, e ye salamu bila dɔrɔn, e ɲɛ bɛ jama wɛrɛ la, u nana, u fana bɛ jama sali la, donc i bɛ se ka fara olu kan. I bɛ se ka nin tigɛ, i ma fɛn sɔrɔ nin bolo, ka fara nin jama filanan kan pour i ka jama baraji sɔrɔ. Mais n'a y'a sɔrɔ ninnu tɛ, e hakili tɛ jama wɛrɛ la k'u bɛ na, i bɛ don ka fara alimami kan de. Ni alimami ye salamu bila, jama wɛrɛ fana mana, ayiwa, i tɛ, ayiwa, kabaru wɛrɛ kɛ dɛ. I donna sali la kaban, salamu kɔfɛ e b'i ka sali de sali, salamu kɔfɛ i b'i ka sali de sali. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn de, alimami ka salamu kɔfɛ e wulila dɔrɔn, jama wɛrɛ nana, u ye alimami tɛmɛ u ɲɛ, donc i bɛ se ka nin tigɛ ka fara olu kan. Mais tant que o ma kɛ, i donna sali la kaban, i tɛ salamu bila nɔfɛ. N'a ye salamu bila, e bɛ wuli k'i ka sali tɔ de sali. Ah. Bon, ko mɔgɔ min ni muso fila bɛ e bolo, e sira dɔ nɔfɛ, e sira kelen fɛ, i sira min fɛ, dugu jɛra, i ma si min fɛ, i ka haju de b'o ka so kɔnɔ, a bɛ daga i ka don wa? Dɔnnikɛbaaw ko baasi t'o la. Ni e sira i ka muso min fɔ, i ka muso dɔ in, i ka minɛn dɔ bɛ yen, ou bien i ka haju dɔ b'a ka so kɔnɔ, i bɛ to o ɲɛnabɔ ka bɔ, baasi tɛ k'a ye. Mais dɔnnikɛbaaw ko fɛn de kana tɛmɛ i n'a cɛ ni a ka dɔn tɛ. Mais n'i taara i ka haju yɛrɛ ka bɔ, baasi t'a la. A ɲɔgɔnna, n'i sira a fana fɛ, ni haju sera nin fana ka yɔrɔ la, i bɛ don, baasi tɛ nin na. Mais a kana kɛ ni e sira nin fɛ tile fɛ, i bɛ t'i ka haju la nin ka yɔrɔ la, mais ni i sira ale fana ka yɔrɔ la, hali n'i ka haju bɛ nin ka yɔrɔ la, o tile i tɛ se. Nin ye jɛngɛ dɛ, nin tɛ bɛn, i jɛngɛna nin na dɛ. Mais n'a y'a sɔrɔ n'i ka haju bɛ nin fɛ tile fɛ, hali n'i t'a fɛ, i bɛ taa yen. N'i ka haju bɛ nin fana fɛ, hali n'i t'a fɛ, i bɛ taa yen, baasi tɛ nin na. Ah. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Inshallah, an ka Riyadu walanda, an kun y'a bila yɔrɔ min na, Ala sɔnna, an bɛna taa yɔrɔ kelen na. باب حث السلطان والقاضي وغيرهما من ولاة الأمور على اتخاذ وزير صالح وتحذيرهم من